أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالندي تي ان مسو دمسي ان ما كوروا او بلا جلي او ني يانكما توزرو او بالما كن او دنگ ناو دو كي مور نيا ساتو لان كا فولي كا be malendo bela jلي o kote meno ko gabo yam balma wa kira fama e fama mundo ni nango fama te ku kacha balma o au denge naaw do ke ba fa ka kuma au ye bi hakna yirala muye a hakina maliko ka toujours mene ka bi hakina be boli anga kenya tigla mo nangu mako jogotoro ka barabla ka ma fe ka kuma o kabi me balima o akachala ne ka hakina ni gire foko na ani mo ko chamanta ta sara kleve me balma ke balma mso ajara o kote balma ke balma mso amaja ngande oma manga chiale ne do ame dubaw ke ka fo mamunu ni tora ko ka sababu ke ko jogotoro bi gere fula ame dubaw ku ye ala ka yafa kuma ka fu somo ye u ka tani ala ye ni ala ka jen ala bi yafa uma u ka tani le mania ye o ko tamene ko abo ka fo malinyo ye kuma ka min chiale no da ka fo jogotoro ye barabla amma fo jogotoro ye u ka sabali u ka segi u ko menetna jogotoro deme ni debanna netna dogotoro ntaro ma foto na banabato munu fatura ala ka hine bamagato somogo tam ni video na ne ka ni video ni ma fe ka kuma ka malende bela jile tokola chokoroba ni musokoroba ni demseni ma koroba malimo on ne ko jogotoro e barabla ama janye tiere la de ko kera mo ni turala ami ya fa delike ala fe ala ka ya fa uma mais malimo tola ba fa ka mun fo ye bi na atina jam ko chamaye mais a janye côté abna jam o ye o fana côté on ne ko jogotoro ye barabla mais tola ko mali jogotoro ma barabla mali do nyere de barabla parce que turu sera dogotoro ma bi de ku yera keneka o de ato angongo jogotoro ye barabla jogotoro ma barabla o de la ngwami duo ke bamato ye ala ka yafo ka suuma ate ko mega jogotoro de me malimo anga nyoko na me tokola ba fe ka munfo jogotoro ka barabla amadam ne bi asera bomoko bide adona bi et réseaux sociaux fam be sanvela palendo manifestation kera odona ama fo mo munun bora o beni che u yere faso kola beni che ire mais adama de nganga ne o tikele ni kwa o de koso ne ba fo akachala kuma chama mbe no ne ba fo mogo abi mogo toro mais ibi tax ka segi kana ibi ni ju akoko kerefe itisa ka lata kwa malimo awde ko alaka mali jugo halaki ma yina ala fe ka yina kirafe akaka ka kira ere ko so no e muhammadu wallahi kisin ne ma baye ala kana mali jugo halaki wallahi ala kana ke ni ala ye mali jugo halaki mali jugo ni ala ya halaki jim no te ça dit jite jim no bo malien la quoi ne balimo malien mali jugo e jonde malien do yere de mali jugo e malama ke malamuso akana ki kono kone ko malien do ne mali jugo e moro keta mun temena ala ka dairos ma ale na ka fanga ngando ma ika musa traoré ale na ka gouvernement ngando lu olu te faso jugo e non alpha omar ko na rete faso jugu atete te faso jugu sano te faso jugu jongna te faso jugu ibeka te faso jugu mbalma ke mbalma muso enni de faso jugu anga nyoko na me mina kun fo ningo male do ne faso jugu koro do de bala mati kuma foto ni ma fo akun fo nega kuma ma fo kada kun jumenga jogotoro ka barabla ni bam fatulu mun kera la mo bora ko fo do were ko ma re ta da do were ko ka sababu ke ko jogotoro e barabla mais est-ce que o dam na biya anga nyonyi ngawla ne de la ka fo nga interview la ka teme en tant que kamalien fara le tota be ko ka le kele fo ka dugu ko le melenke do be fara mali nyani ka fo ki bo ala wallahi anga na nyoko nege malima ko tour de bi jogotoro la bi o dimi sera e ma bi ala ka hine ka bamga tola mais a dimi temena do de ka kuno ne ko jogotoro ma barabla koroj me mbala bamako de gabre true pensé o de ta donné do saya be ka tia ola me malma ke nge nyininga
mali dugu be ni no ni muso sadi I muso ka tin wuli la quoi ni ma moto tigi sɔrɔ teliya la walima sadi ma nɛgɛso tigi kɛnɛman sɔrɔ teliya la I muso bi jigi sira la mali kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw ye baara bila de wa e de ye baara bila malimakɛ malimamuso e ye mun fɔ I ye mun kɛ anw ne ko ka mali jugu halaki ni mali jugu halakila e de fɔlɔ de ye mali jugu ye bɛɛ ko ale kelen malimaw sɛbɛn minnu ye an ka ɲɔgɔn ɲininka sɛbɛn minnu ye n'olu bi taa u ka banabaatɔw furakɛ kɔfɛ e ye jɔn ni kuma kan mɛ min ɲininka o la dɔgɔtɔrɔw ye baara bila wa ou bien o tigi de ye baara bila dɔgɔtɔrɔw ma baara bila maliyɛndenw yɛrɛ de y'u ka baara bila I kan ka mun kɛ I m'o de kɛ I y'i ka baara de bila I kan ka kuma mun na n'i ma kuma o de la I y'i ka baara de bila quoi o de kosɔn depuis a ko wulila sadi a kun man di ne ye ne ka kuma joona quoi ne tun b'a fɛ n'a ko banna kuma min na hakilina ye min ye n bɛ bɔ k'o fɛ mais komi a mɛnna sen na a tɛ ka dabila Togola fana ko a bɛ bɛɛ k'a hakilina fɔ malimaw malimakɛ malimamuso an kana jigin dɔgɔtɔrɔw la dɔgɔtɔrɔ ye jɔn de ye Ivoirien de wa Burukinabe maliyɛn aw ko dɔgɔtɔrɔw ye baara bila maliyɛnw de y'o ka baara bila maliyɛn de t'a ka kɛta si dɔn bilen degun sera niveau ma maliyɛn t'a ka kɛta si dɔn bilen quoi tɔɔrɔ tɛ mun kan o ko k'ale ti wuli ka tɔɔrɔtigi ka kɛlɛ kɛ maliyɛnw aw de ko n'i y'a mɛn ko a ye n dɛmɛ ka wara la k'a kun ci k'o b'a sɔrɔ k'a kunkolo de b'i bolo malimakɛ malimamuso n b'e ɲininka n'i y'a mɛn i b'i ka wara kun minɛ o tɛ bolo b'i kun wa ala ye minnu kɛ kunnatɔ ye dun jɔnni b'o kala wara minɛ a bolo a ka wara kunkolo jɔnni de b'a minɛ a bolo ala ye maa mun kɛ kunnatɔ ye e ko se b'e ye e kalalen don e b'i ka droit dɔn mun ka kan jamana fɛ ka wuli k'a ɲini e b'o dɔn mun b'i kɛrɛfɛ ni ale b'a ka droit dɔn ale t'a ka droit dɔn I kan ka mun k'a ye I kan ka mun fɔ a ye I kan ka mun yira a la maliko la an k'o ɲɔgɔn ɲininka o la e ko k'e kolen ne ko kelen bɛɛ ko ale kelen jamana bi taa ɲɛ cogo di malimaw n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni mali kɔnɔ san tɛmɛnen bɛɛ b'a kalama mali ka projet fɔlɔfɔlɔ diɲɛ kɔnɔ sɛnɛ de don bɛɛ b'o kalama mali ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ nana ni engrais kolo ye ka na di sɛnɛkɛlaw ma ka sɛnɛkɛlaw ka siman bɛɛ ta tiɲɛ ka furaji ko jiw kɛ k'an ka baganw bɛɛ faga jɔnni kumana mali kɔnɔ an ka ɲɔgɔn ɲininka o la bani mali ko de wa walima yɛrɛ ko de an bɛ ɲɔgɔn ɲininka o la o de la ne ko n ko dɔgɔtɔrɔw m'u ka baara bila maliyɛnw de y'u ka baara bila bɛɛ ko k'ale kelen maa si tɛ wuli ka maa si ka kɛlɛ kɛ malimaw ne bɔra k'a fɔ an ye sisan tout derrière la a ma mɛn fɔlɔ fulaw ni bamananw ka kɛlɛ la mali kɔnɔ an bɛ kidali ko la ko mali tilalen don kidali tilalen don ne ko an ka ɲinɛ o kɔ fɛn bɛ ka na mali kɔnɔ o ka jugu kidali ye an balima marakaw ka hakɛ to marakaw ni fulaw ye mun da ɲɔgɔn kan mali kɔnɔ o ma dogo maa si la jɔnni y'u dɛmɛ u ka kɛlɛ la jɔnni sigira ka kuma u ye u ka kɛlɛ la fulaw ni bamananw ta filɛ nin ye Facebook sanfɛla falen don jinɛ k'a dama de la ko dɔgɔtɔrɔw ye baara bila gorijɛgɛninw ta Facebook sanfɛla falen don la maasinɛ fulaw ni bamananw min ɲini ka ba ɲɔgɔn na fagala alimɛmu wulila ka bɔ Bamakɔ ka taa kuma na hali sini foyi ma k'a la malimakɛ malimamuso I ye mun kɛ I ye mun fɔ I seko ye mun ye I bɛna mun kɛ o t'i ka baara dɔ ye wa malimakɛ malimamuso mali armée a ye n lamɛn ne bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni de mali armée mɔgɔ minnu bɛ ka faga Kidali fandanden minnu ni bɛ ka tiɲɛ Kidali Nambala ministère cɛ 18 a y'o de fɔ an ye mun ka sara a ka ca n'o ye dɛ minnu sara yen nɔ bam éclatela ni maa 2 de y'a la c'est à dire mɔgɔ minnu ye mɔgɔ 2 de bɔra a la Togola delila k'a fɔ a ka interview la ka tɛmɛ a ministère kɛ a tun bɛ diɲɛ ɲɛfɛ de a t'a dɔn c'est à dire ka fi sabilila ɲini fo ka taa fɔ kuluba IBK nɔfɛ a bɛ se ka furakɛ cogo min na Mali gouvernement y'a bantonné de tenue bɛ minnu kan na polisi militaire aw ye mun kɛ a ye mun fɔ a ye mun kɛ faso ye o ye ka kɛlɛ wa o tɛ ka kɛlɛ I ye baara bila o ye ma baara bila de n balimakɛ manamuso e y'o to yen parce que e ye foyi ma se e ma e t'o ka kɛlɛ kɛ a ye dɔgɔtɔrɔw filɛ nin kɛlɛ min na nin ne ye ne ko dɔgɔtɔrɔw ma baara bila sɛbɛn minnu ye olu ti foyi bɔra la Mali gouvernement ka maa ti furakɛ Mali dɔgɔtɔrɔso la sɛbɛn fɛn o fɛn ye o bɛ wuli k'e ka kɛlɛ kɛ cogo di mun ka kan ka wuli k'a kɛlɛ kɛ o ko k'ale ka sira t'a la parce que a ma s'ale ma n bɛ segin kɔfɛ dɔɔni Mali tɛ da mɔgɔw ka yɔrɔ cili manifestation min kɛra la a ma dogo maa si la olu ye diɲɛ fa bɛ kɛ mankan ye ko parce que k'u tɔɲɔna n m'a fɔ a ma tɔɲɔ a tɔɲɔna ne yɛrɛ Togola ye vidéo k'a kan ka tila k'a soutenir mais Mali ka taga ɲɛ ko ne ko a ma nɔgɔ mɔgɔw b'a kuma cɛya mais est-ce que a bɛ taa ɲɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka o la dɔw ko wayi k'a bɛ taa ɲɛ I bi nana kun I b'a fɔ ne ɲɛna ko n'i ye dunni kan jalen ko n'a faratɔ tɛ k'a bilatɔ de dɔw b'o fɔ k'i b'a sɔrɔ a setɔ don a jɔ la a ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ wallahi Mali ko ma daminɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ minnu ka yɔrɔ fɔlɔ de cira arayeda la
malite da mɔgɔw est ce que olu y'a dɔn ko fiɲɛ wulila suguba mɔgɔw m'a dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ c'est vrai n'u jo t'a la a bɛ sigi ka kuma de a bɛ kuma ni Mali gouvernement ye c'est à dire que u lafaamuya minnu ka yɔrɔ cila pour que u dusu bɛ se ka da cogo min na ka solution ɲini a la bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma aw ma kuma olu ta nana ci fana olu wulila o kulo la minnu fana bɛ sugu kɔnɔ olu t'a dɔn ko fiɲɛ wulila yɛrɛ parce que turu ma se olu ma maa si tɛ maa si ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ ko k'ale kelen bɛɛ ko k'ale ka kɛ tɔgɔtigi ye bɛɛ ko ale ka kɛ waritigi ye bɛɛ ko ale ka kɛ kunba ye bɛɛ ko k'a bɛ kodɔn fana Mali kɔnɔ aw de ko jɔgɔtɔrɔw ye baara bila jɔgɔtɔrɔw ye baara bila ne ye fantan ye se tɛ ne ye minnu ka mɔgɔw sara walahi fantanw de se t'u ye sinon u tun bɛ taa u ka mɔgɔw furakɛ kɔfɛ mais ne bɛ Ala deli Ala ka yafa u ka suw ma k'u dayɔrɔ suma mais yanni bi de ka se Mali ka banabaatɔ fantandenw ka sa fu na kɛlɛ kan ka kɛ kabi bi ma se mais e ko e ti kuma ne ko ne ti kuma ko sadi fanga mana mun kɛ o y'o kɛlen de ye quoi ni o kɛra kuma min na e bi wuli kule la ne bi wuli kule la e sigi o bi fɛ ɲa wa don o don a t'o kuma fɔ de ko ni kun y'a dɔn k'o b'a sɔrɔ a kuma tɛmɛna wa c'est trop tard a t'o de fɔ donc dɔgɔtɔrɔw ka baara bila an b'a ɲini dɔgɔtɔrɔw fɛ u k'a kɛ Ala kama kira kama sadi u kana mɔgɔ lamɛn u ka segin u kɔ u ka segin u kɔ u ka faso ka hinɛ lajɛ u ka badenya lajɛ Mali kɔnɔ a ko Mali ye faso sadi badenya ni bɛn jamana ye u k'a k'o kama u ka segin u kɔ hali ni jamanatigi n'a ka gouvernement ma u ka hakɛ d'u ma u ka segin u kɔ dɔɔni pour que mɔgɔ sata dɔɔni ka se ka bɔ a la mais m'a fɔ maliyɛndenw ye minnu ko dɔgɔtɔrɔw jo t'a la ou bien ko dɔgɔtɔrɔw jo b'a la o si ko tɛ dɛ anw ne fɔlɔ fɔlɔ de y'an ka baara bila anw kan ka mun kɛ mun kɛlɛ kan ka kɛ waati min na an banna k'o kɛlɛ kɛ Mali dan tɛ Bamakɔ ye dɛ maliyɛndenw k'o bila u kun na ni gɛlɛya nin bɛ Mali kɔnɔ a ka taa san 100 ye walahi dɔgɔtɔrɔ adamaden ka sa fu i balima dalen ɲɛna taamamɛnɛ sisi ma bɔ Mali kɔnɔ o ma daminɛ bi o parce que an ko dɔgɔtɔrɔw de bi mɔgɔ dalen ye a bi salaw ɲɛna k'u b'a fɔ k'u bi grève la o ma daminɛ bi a sera Bamakɔ bi de mais Mali dan tɛ Bamakɔ ye f'an k'o de bila an kun na Mali da tɛ Bamakɔ ye a bi Mali kɔnɔ bi a ka taa san 100 ye mais jɔnni bɛ ka kuma maa si tant que n'a dimi ma yɛlɛ mun kan mɔgɔ si tɛ kuma aw ko jamana ka taa ɲɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ minnu kalalen don a y'olu ɲininka o dugukolo tɛ yen diɲɛ jamana si tɛ yen nɔ ko n'u ma bɛn ko Ala bɛ hɛrɛ k'u ye o tɛ yen ne ye kunfin ye e ye kunfin ye mais kalamakaw ɲininka la ba o de la n y'a fɔ ka tɛmɛ n ko Mali ka duwawu fu n ko nafa foyi de t'a la duwawu bɛ kɛ ka mun dafa en tant que ni maliyɛndenw ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilinaw kɛ kelen ye hasidiya ni ɲɛngoya dabila duwawu tɛ foyi de ɲa Togola de ko ten ni y'aw ka interview ye k'o fɔ maliyɛndenw ye ko anw fɔlɔ de y'an ka baara bila an kan ka mun kɛ an b'o de kɛ an kan ka mun fɔ an b'o de fɔ o de ye dɛguw bonya ka se bi ma donc bi de t'a furakɛ don de ye bi ye sigi ka kuma don de ye n'an sigira ka kuma a kan ka furakɛ cogo min na an b'o da yira ɲɔgɔn na wa Togola ko assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu